Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ayiwa, an bɛ Ala fo k'Ala barika da, k'Ala waleɲuman dɔn, ka sɔli kɛ Ala ka kira ba kan, n'o ye Muhamadu ye, sallallahu ta'ala wa sallim. Alhamdulillah, an bɛ Bamakɔ yɔrɔjanbugu la. Nin ye o kalandenmusow ye. An bɛ min ɲini an balaka ninnu fɛ, ni ninnu sɔnna dɔrɔn, diɲɛ bɛ dilan. Sabu ni ninnu sɔnna k'u cɛw labato ka ɲɛ, u bɛ den minnu sɔrɔ, olu bɛ kɛ kulubaw ye. O bɛ den minnu sɔrɔ, olu den ninnu bɛ taa cɛlasigiyɔrɔbaw la, siga foyi t'a la. O tuma, an bɛ min ɲini u fɛ, o de ye sabali ye. U ka cɛw minɛ ka ɲɛ, u ka cɛw tare tare ka ɲɛ, u k'u janto ka mara la, u denmusow la ani u denkɛw la. N'o kɛra, an sago ye min diɲɛ na, a bɛ dilan. Ka tila k'a ɲini u fɛ kun, u k'a kɛ Ala kama. Sabali yɛrɛ de kɔrɔ ye, cɛ y'i tɔɲɔ, i ta ye tiɲɛ, ka yafa cɛ ma, o tɔgɔ de ko sabali. Mɛ n'i ko sabali anw fɛ yan, sabali bɛ kɛ anw fɛ yan ni mɔgɔ jo tɛ ko la, f'i k'i da de k'o de ye sabali ye. La sabali de ye, cɛ y'i tɔɔrɔ, e yɛrɛ de ta ye tiɲɛ, ka yafa a ma, o tɔgɔ de ko ɛsɔbiri. N bɛ dugawu k'u bɛɛ ye, ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ. Si diya ni kɛnɛ ani labanko ɲuman ni lafiya, Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an bonya, Ala k'an kɔrɔta. An filɛ ka nin baara min kɛ sisan, san 20 ni kɔ ɲinan kɔfɛ, an bɛna den minnu sɔrɔ, an bɛna mɔgɔ minnu mara, an bɛna mɔgɔ minnu lakala, ani an yɛrɛ bɛɛ salen kɔfɛ. C'est à dire, kalan in, n'i ye kalan kɛ, i ye mɔgɔ o mɔgɔ kalan, olu bɛɛ baraji y'i ye. Wa hali n'i sara, kalan in, mɔgɔ o mɔgɔ nana la, aw minnu kɛra daminɛbaw ye, siga foyi t'a la, aw bɛɛ ta ye o baraji, hali k'a kaburu la. Nin ye sarakati dɔ ye, sarakati min bɛ sara fɔ lahara jɔ don. O tuma, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka jidi, Ala ka kɔrɔta. Wa kalan in fana, mɔgɔ o mɔgɔ bɛna kɛ sababu jugu ye k'a dabila, fo ka t'i sa, fo ka taa diɲɛ wuli, Ala t'i sago di ma abada, diɲɛ ni lahara bɛɛ. A bɛ ten quoi, ko ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra sababu ka ko ɲuman dɔ daminɛ, o sara, c'est à dire fo ka taa lahara se, a tɛ ban. Ni mɔgɔ min y'o ko ɲuman fana tiɲɛ, o jurumu, fo ka to bila jɛnɛma kɔnɔ, Ala tɛ yafa. O tuma, an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.